Ajotigi. Ako suspension ngere. Ko ni ne kwa suspana. Ah? Je ka fo Saddam Kuti. Iye. Saddam Hussein. E gabugu man ko suspension. Halibia. Ne ma fo de. Ne ma be ki suspana halibi be ki so. Ko shanga. Allah kibaru. Allah kan ni sababe. Ami ndo abe fulla se Saddam ma. Abikati. Ko ala kan to nywa. Bila Saddam te. Wallahi. Bila jete. Tiens. Oh, nyena tige tableau do. Awo. Nga binye. Ala kan to nywa yentiri. Ami. Je ka fo Saddam abifu. Ka kusobe. Ati na ere sigi robbe mbe jala korojima. Awo. Oh, akemba ka l'école so belebele daile. Namali. Oh, namali. Kusobe. Kalambi kay. Awo. Oh, beni ka wuli ka jo beni ka chesiri do. Kusobe. Kuma sa ka fuli ani tanni. Awo. Kala sama ka ni chesiri. Kusobe. Ameda awai ka do babu kono. Do. Munafuni chama mbade. Akacha. Do de bambulu koro. Wuli baldu. Kuma sa ka foli manawe. Beki sokole to Nura FM na. Kusobe. Ni ala sona maminye awai ka do atike bashiye. Awo. Kwa nabi dese. Kusobe. Do manu nun kelimbe ka anga pashi de la. Fura bola nunwa. Tuma be fika to ka supprimer. Nyama senga bula sangoi. Supprimer o Senga yera de bula sisa. Ayo ni senga bula furake oro te. Olu ta kalama ko furake ro tinyayo. Furake ro tinyayi. Aywa. Ni bese ga wari yele ma yere bulu yi. Ndogo minya abay ka don awni ursula ka ka tege di nyoma. Ukodi. Azalay expressi akumambe. Azalay kodi. Ako malini ursi tege di nyoma mimbe awni nyonje. Hali. Yelma duna na tawla president mimbe awnguna binobe ashimi guita kufo. Aso. Yelma abina ta Moscow. Itoamando. Ako ni alaje. J'ai dit donc que le temps en 2022 à la Missadou ministre mimbe nabe ministre des affaires étrangères et coopération internationale ko fo da mo son kuma na mimbe awni awai ka don jamana were ni nyanje ko nyaw nyene bo ako son excellence monsieur Abdoulaye Diop li ka joni chesuru ko ni kera ale ma do bismillah ma mimbe nabe ambassadeur ko fo fédération mimbe nabe Ursula ko fo ambassadeur son excellence monsieur Igor awai ka do guro miko ayo bismillah chikande kumbo da ko lase awai ka do ministre ma chikam mimbe awai la se jabana nyamama min Vladimir Putin ale ka cikan kundu ako de sira tigala ambassadeur mimbe na be risla ka ambassadeur ko fo ajuli ka joni chesuru ke ka sebendi nga ministre man no yi Abdoulaye Diop lettre yi a président de mimbe na be risla ka président ko fo no yi Vladimir Putin lettre mbora ale yoro Putin ko ka lettre ndi awai ka do ale baraka nyogoni ajje nyogoma no be colonel Ashimi Guita ko fo anyini nembe Ashimi fe para fina guru kara bela jele ani Ursula luka nga nyanye belebele do oke abike sangura de juillet kalo san 2023 wuli baldo okmana Vladimir Putin kemba ka nyine Ashimi fe kwa ka jeja akake chukobe yelsa akaseka yekene ngonnana akada ni Putin ale ni Ashimi nyenwe utega udi nywa maka nyogon sunsumu ka awai ka do yele muse bara minu kanga ke awai ka do frafina ani mali yere tokola bara obusika ke chukomi mali ani Ursula nywanje akoni dunya laje kabi doni mina Ashimi awai ka do ale ko ni wuli ka joke ki kali je jure président de la transition mimbe anguna ama nori da ama sinda jamana koka abata akil da jigina min yukulu baka ko belebele nyi awai ka do some belebele dokera some de chef d'état de la CEDEAO luku ya wele nga amata aye maw blakata atitawo du bela jele temenen go ka boy gine nyama mimbe no be dumbu ya kofo dumbu ya fana awai ka do ale kunna na anga independence nyene jawla ale ta sele wati mi wuli ka jokera hachimi bisika ta chugumi nga achimi amata nga ye delegation la hautani wuli min godi tara kata awai ka do dumbuya awai ka do independence no be gine independence no bo kofo kirka bako ko de kama nyini gali de tomi sigile do sa min yi Ashimi Vladimir Putin ye wele min blama ni na awai ka do Ursula ka kata yelma abina tawa akwami do mene ko bi ya bi jonyo tseka soro ni na folo nyini gali tomi awai ka do sigile do abarata Ursula dumbe ka aunde me bi bu se ko no dongo bela lutte contre le terrorisme obseka gele tukomi obseka awai ka do sira so tukomi jamana awa Mali ani Ursula ni nywanje ako bete menen ko kaboy aw ni Ursula be ani kerinya de be aw ni nywanje teriya sirafe ananyu ana chama ako de kama niye jete menen ke kan ngo beta ka laje ministre min be no be Abdoulaye Diop ko fo ale nu ka ambassadeur min fle ka nywanye tare chama awai kado ambo fo sirafe ko mana sa invitation min fle ni na bora Putin yoro nyedo abisa se yoro sabo adira ministre min ma o ko ni bita di Ashimi mawo nga Ashimi bi na tawa atina tawa ni gal to mi sigiledo awai kado min ye seria jonjon o de wati la wati c'est la wati na sira ni min bora ana nyefo limanawi ma min ga fasiru do we Abdourahmane
Abdurrahman Baba Kuyate 7D Azala Expressi akora kono kabido boli ibunya bala ndo mon maga nyama Azala Expressi barakelo ame folita ni ku sigare munye indicateur du renouveau ne be mbolo do mebonai ni ya bogo basaba ani kemaworo ani bigolo vla kabe bitina ndo e manno be novembre ko kleta ani nani okofo sam bafla ani sam mugo ani fla sebeningala to ko de sedu jara ayira ka foko munya anga critique la maw ame do mina kombi nyama ibe na ka foko usheba ko diminenu senika jekulu fla mumbe no be kiri maw tokola sigata la ko duna na tawla ekutin na barabla sebe utaro obla tabali sanfe wa barabla yi kwa baro be na damene munya novembre ko klem go ani kononto o nata patrika baka fola akomunye senika jekulu mumbe nanka ma syndicat autonome de la magistrature damosonya kumala nanka ma ko samu ani kata framuye syndicat libre de la magistrature donc ma ko sulima nyama ko sigata la ku konin tara munye seben konin kato obla seben munu tara bla seben metali ke munye kle duru barabla o koni oka duru barabla obena obuluda bara bela jile mena damene munye novembre ko kle muga ani kongonto natai la ni to dogre ibe na ka foko ame domina kombe ko sere do tara ka yeshumi kursi parama nyama ore keleme sababu ya ame domina kombe ka senika jakulin ku sebe ko toro patrika baga fola akuni ya jitemna kala jamuye ni senika jakulu flamu na bekiri mauku tola u koni damosolike ka kangarda koni ku oke kangarda koni ku o mafoi bokoina ore kum kono la ya laini ka fo no amanya ka fo ko ya laini sigata la ku buna tabarabla koni ubuna otime sigata la do akun tebanina nyama ibe na ka fo ko ni senika jakulu flaim farla nyon tara barabla seben koni ka to obla ministre mumbe nalebe ministère du travail et de la fonction publique et du dialogue social tara barabla seben ka to obla aleka tabali usanfe yaira ka foko muye barabla ko abe talike munye kle duru la wanu yaye ka foko o kle duru kono la ku ka layinu ko o masabati sigata la ku muye barabla ku be tebana ye albi patrika baka fola akuni ya jitemna kala de muye ni syndicat jakului no ko fora syndicat autonome de la magistrature sama ani syndicat libre de la magistrature sulma nyama yaira ka foko muye yele mado ko ni odo be faka do muye kursi paramu o eda o kona la patrika baka fola akomuye nya anga ministru be la jera munge araba ibe na ka fo o la jera o kene kan novembre ko kle flat temane na ko muye gouvernement ko no uye sara do ko ko ota sara mun na be talike munye kursi paramu mau u ka munye barabla ushi akayera o ko ni oka yaira ka fo ko munye kursi paramu mau wala sa munye be se kata eretrat la ko ni nyama ko ye sambi woro ani duru ye sambi woro ani duru nyama ko ni yo soro ko sigata la kibeta eretrat ko ni no be se kana fiembo o ko fo kibeta ola nyama ni ko fo ko ni akara sababu ye munye kiritika la mau no be sendika jakulu ko fo u se ko toro ko sabu ko yaye ka fo ko ni fenye fe unani sarayra ko ni ko atta nyongo fe tukushila oro kum ko la yaye ka fo ko utina tu ko dade ko na la bada ko ni mita barabla se ben ka to bla munye gouvernement aga tabali sanfe barabla munu bina damne novembre ko kle mugo ane kononton kata bla munye kle duru o barabla o ko ni odo patrika baga fola akomu ye sendika jakulu fly u ka la ni te dore ko sabu ni akilna mun na talen flamu ye jamana marabako bulu yaye ka fo ko ni ne saraya ko ni ko atta nyongo fe tukushila ni saraya mun na talen fla conseil des ministres kana kaneta nyama no lu mawlu kujo no ma chasiri ko ni ko obuluda ni saraya ko abina tabla mu ye sente maw nyokoro ni sente maw ye sira ko ni ko dikaba ko ye saraya ko ni ko o ya temane ko ya kale c'est tout c'est fini o kum ko la mu ye ni sanika jogulu fla yu aye ka fo ku tulu sige abada ka jete mina kalaje ni ko ingoni ko abeta bolo muna mu ye sanika jogulu fla yaira ka fo ko ni ko imita bolo muna na fara ko mani fi ki ye sambi woro ani nani sambi woro ani nani nyama ko ni ekado oye anu ye takate bla mu ye kursi paramu o konala sanduru du ne besuma ka dima mu ye kursi paramu o srafe na manya ka foko sanduru o sumana ka dima kursi paramu srafe ibe do kursi paramu na wati mu na ko ya soro ye sambi woro ani nani ko shibeti yera soro sambi woro ani kontona nyama ko ye fenye famuna ani sarata no fetu ko shila aywa mu ye critical kaw ya ka foko ni ko ngone fabolo mu ye nema kutina janae bi kutina janae sini oro kum kono la kuba ni jamana gouvernement fle o fle kan sara mu tani sara na kan ngata siente maw nyokoro ma singo ku ko bulda jona ko sabuga sara yen fenye kutina janae abada patrika baga folam akuni ya jitemena kalaje abeni na wati ni bo munye ne saniga jakulu fly ani gouvernement koni bembalia dugu koni ko ojaru uri nyoko chilala munye samu ani ngata framu ye silman ko gouvernement koni ku ga shoko atika fi dakelina akuni akli bala munye ni jakulu no be silman ani samu ko fo yaye ka fo ko munye akli na chama mkata jamana en kono la munye ko samu ku utika wole ala wa munye silman fena ku utika wole ala ko ye fenye ko lutni suku ko olaje abada o misali jonjo e fenjume
ni akili bala mun ye avant projet mun no tarana be ɲɛsi constitution ma mun ye samu ani ka taa fara siliman kan u y'a ye k'a fɔ ko mun ye yɛlɛma bolodaw dalen bɛ ka ɲɛsi mun ye kiri bunakun kɛnɛ kan olu dun ma ɲininka u hakilina ta la ko baara ko a tɛ se ka ɲɛ cogo si la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko digi dan o ye dɛnɛ o de hukumu kɔnɔna la ko mun ye novembre kalo tile 29 ɲɛma ko siga t'a la k'u bɛna taa mun ye tile 5 baara bilala n'u y'a ye k'a fɔ ko mun ye novembre kalo tile 29 tile 5 baara bila n'u taar'o la ko laɲini ko a ma sabati ɲɛma e ko a tɛna kɛ mun ye baara bila bada ye wa nafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Seydou Jara Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la Ndogo awai kado sama donna nyotula kemba jonjo o soro mandi ndogo minya awai kado sam ni silima du ye jekulu belebelewe minnu be anga kiri awai kado abuna gutigila ma ko fo o na fara ko lu ni gouvernement ulu fana nyom fam ya baliya be uni nywango ambe do ke hali bi ala ka nyom fam ya ala ka sabati ndogo jamana yimbe lungu langala nga ala deli hali bi jamana yi ala ka baski ndogo mundun kera kuna funi ambi tanai Dawda Sangare ingere do ake do lende bana akumana kono tentative d'assassinat du capitaine Souleymane Traoré akera kuluba ka fere ani dabaluke ka laje minya awai kado Souleymane Kulubali no ye capitaine ka bone anina ngo ingera kuluba minya awai kado transition nyama ba no ye Ashimi Goitai yelma ale de kunyini ne duwa tomi asigira kuna funi anga do akono Dawda Sangare ako minya 7D mimbe na be français no ye Nazarawi 7D do be no kama ko libération tobu uteseka utenyina ako nindo uyewulika joke ka semaine min bora kalo kletani kele no wanu kalo yi ko article do be u ya seba kono ko malila edde kam min be na be colonel awai kado Ashimi Goita ale ka edde kan ko fo ko mu tira la awai kado ko ajogira ni ngo indi dore ko awai kado kuna funi min no yodi awunga jamana fama u fana u mabla da girinda la koyi ulu fana e balaka wuli ke jona ka jabi jonjondi ka communiquer do ko blakata ministre par intérim ale buluno de be awai kado o communiquer na no ye colonel Ablaye Maigay ka kuma kuna funi kangaluntigiya ka jira ka fo wuyadu faniyadu galunu ko inti nyeksekele awai kado ote ala chante do wore koy nanzara ko kuna funi di siraw de do ka wulika joni chesru ke se ka kuna funi di awai kado ka seka jamana bo adabuluka na fo France 24 ni RFU hali bi ato awai kado busu be koroso Dawda Sangare ako 7D min bora libération kono ko yere nyiniga yalma ni nyekangarda kande mi nyeshina anga jamana nyama mawa tari règlement de compte de do awai kado mi nyitaju sera beru yere damo no be sura su yere damo ni nyanje no bo kofo ako ni jetemene ke ibay ka fo mi nyi kalo klefla no novembre koloy 18h wati uye fitiri magwe yana ngase fitiri wati minye surasikenyi na be capitaine awai kado Souleymane Traoré kofo akoto awai kado akabarake ro palais présidentiel ye kulubaye kikado kafo mugu de tira mugu imbora famille fe sniper koni do mata do kikado ode nana kana soro ala barikala jile barbal mimbala ode kera sobuye kado bo mugu infangala nonde nyangwa kumba soro angu yake setu fini nimbe libération awai kado akakuma kanyi akukuma na saminye ningoyi kuma kanyi vora watimi amabla dagirindala koyi anga chede no be awai kado Ashimi na ka mawkufo onu ngoni bela jele no ye communiquer boka bin ka jira ka fo ni nguna fo ni min fleni na dira libération fe no ye nazara ko kuna fo di seben kiete bi kiete shini wuyadu imbe yi wulika joni chesuru de ka se ka jamana kono de umbla nywana imbe yi wulika joni chesuru de ka se ka furgu do angere da mo ni nywanje imbe yi wulika joni chesuru de ka se ka awai kado la nyini min mbubulo ka se ka sabati mali gouvernement ay ka ngarda kuyi buka ni waliya nu ka jugo ya minuna ni te awai kado yirabu ya jango te ka fo ko se mawerema o kuma na sa u be bara mina o done do koyi abi na fo minya awai kado meja mil e in kolinu minu mbeka bara inge ina fo France 24 ina fo awai kado RFI ananyu anachama ulu gena ka boya minga ma o waliya uno tablo hali bi ulu de be ka waliya akoni article min fleni mawde be minu mbe dibila minu ko ni awai kado a pousser ka se ka ni waliya nunke mi se ka to kun washi ani da baliban o se ka do mawni nywanje chukumi mali gouvernement akwa le ko ne be min fo droit sariya ba bulu wani ala sona ma obo sirata ma min se ka to kiri awai kado be ni nunu ni tigila mo wele boko jinnenka o be min nyinina min se ka to awai kado halibi ko be se ka nye chukumi ko kuma na sa min ya awai kado transition ko ni buka bara beke nya ani karama kono ko be wele da ke ka nye shi jamana kono doma anga hakli sigi anga tika o di nyuama anga do dakele fe ka bo dakele fe anga safa o kle ka ngu nyuana
min bɛ se ka to nafigi away ka don munafigi wallahi esukoro burde ko e ko na do ne se ka don ani ɲɔgɔn cɛ fatiri filɛ Dawuda Sangare l'indépendant ni y'a ka bi kungan ye o ka bidon bɔli i bonya b'a la dɔgɔ mɔni ma ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don le père n bɛ bɔ ni ale ye mun ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Fakɔrɔ Tarawele turama ka a kumara a ko an bɛ don min na comme bi ɲɛma walasa mun ye démocratie o bɛ se ka sinsin transition o kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye malidenw bɛ parti politique belebele minnu dɔn ɲɛma e ko k'u m'u bolo ka a jigin wa ɲininkali to min kɔ a sigira mun ye Fakɔrɔ Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko mun ye malikura kuma mun na a bɛ sen n'an bɛ don min na comme bi siga t'a la e ko malikura ye a ti sɔn ka jɔ mun ye parti politique kɔrɔ ninnu o kɔ wa o ɲininkali to min ko a bɛ sigi maa minnu bɛ a ka ja k'u hakili juru carilen don kosɛbɛ olu y'a ye k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ɲɛma parti politique belebele minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ laadala ko la i n'a fɔ RPM ka taa fara mun ye ADEMA kɔrɔnin kan IRD ani ADP Maliba siga t'a la ninnu bɛɛ lajɛlen k'u b'u ka daden o kɔnɔ la dɛ ɲɛma u kɛlen bɛ k'u da gulɔbaransigi maa si de tɛ o ti ka kuma mun ye Fakɔrɔ Tarawele a y'a yira k'a fɔ ko transition fanga mun dɔ bɛ sen na an bɛ don min na comme bi ni a ɲɛ minɛlen don colonel Ashimu Koyita ale bolo siga t'a la a bɛ don min na comme bi e ko parti politique ninnu u kɛlen tɛ kɛrɛfɛden ye wa k'o kuma na fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye ka parti politique ninnu k'u dadi ɲininkali to min kɔni ko a bɛ sigi Patrick b'a ka fɔ la a ko k'a bɛ nin kana san damadɔ bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko saga ni waati bɛɛ lajɛlen ko ni parti politique ninnu kɔni bɛ junu ta bala bɛ ta ɲɛma k'u bɛ don malidenw kɔni u kan ni parti politique ninnu k'u ye mun da malidenw kan o dogolen tɛ maa si la nka an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ transition fanga o de kɔnɔna la ni parti politique ninnu caman bɛ a ka ja k'u b'u ka daden kɔni u b'a kɔnɔna la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa minnu ye démocratie ni ka a sinsin an ka jamana kɔnɔ a ka ja fo ka n'a bila san 2020 o la 92 fo ka n'a bila san 2020 o la n'a bɛ parti politique belebele ninnu ko fɔ RPM Bakari Tireta ADEMA n'o bɛ Maramata Jara ko fɔ IRD n'o bɛ Salibu Sanogo ko fɔ ani ka taa fara mun ye fara an ka wuli n'o bɛ an ka premier ministre kɔrɔ fɔ Modibo Sidibe ADP Maliba n'o bɛ Alu Bakari Jalo ko fɔ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ni parti politique ninnu de bu ye démocratie k'a sinsin kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la k'an bɛ don min na comme bi ɲɛma ko ni parti politique ninnu caman bɛ k'u da dennen kɔni don koyi k'u sigilen bɛ ka ko kɔni ko a jateminɛ a caman b'u u ka da de o kɔnɔ la o de hukumu kɔnɔna mun ye Fakɔrɔ Tarawele a ko fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye ka ni parti politique ninnu k'u da de nin waati na a ko hali n'u y'u wele débat politique kɛnɛ kan ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko ni parti politique ninnu u t'i ye a ko an bɛ don min na comme bi i bɛna ye k'a fɔ ko hakilinata caman o taara jamana in kɔnɔna la n'o bɛ transition fanga in ko fɔ hakilina mun n'o bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ constitution ko a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko parti politique ninnu kɛra denfɛn ye o kɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko EJ jɛkulu mun n'o kan ka kalataw bɛɛ lajɛlen labɛn an ka jamana kɔnɔ ɲɛma ko siga t'a la ko ni parti politique ninnu fana k'u kɛra kɛrɛfɛden ye maa si t'a dɔn k'u kɛra kɛrɛfɛden ye fɛn jumɛn la o sabu ka u yɛrɛ fana ko u b'u ka da de o kɔnɔna la Patrick b'a ka fɔ la n'o de bɛ Fakɔrɔ Tarawele ko fɔ a ko an bɛ don min na comme bi k'i bɛ k'a ye k'a fɔ ko mun ye parti politique kura dɔ bɛ ka bange an ka jamana in kɔnɔna la o parti politique kura ninnu olu bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan walasa mun ye parti politique kura minnu bɛ ɲɛma olu bɛ se ka si latunu cogo min na nka a ti ɲɛ abada wulikajɔ ani cɛsiri o kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o parti politique kura minnu n'o bangelen don nin waati in na an ka jamana kɔnɔna la ɲɛma k'u kan ka wulikajɔ de kɛ malidenw ka an na kunnafoni k'a daminɛ Kati fo ka taa bila mun ye Bamakɔ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen mun ye Kaye fo ka taa bila mun ye Kidal u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka malidenw k'u hakili k'o lakunu kosɛbɛ n'o tɛ an bɛ don min na comme bi e ko malidenw mun ye parti politique ninnu ɲɛma e ko malidenw k'u ma tigɛ mun ye parti politique ninnu o la wa o de hukumu kɔnɔna la mun ye Fakɔrɔ Tarawele a ko fɛn jumɛn de kɛlen bɛ sababu ye nin waati in na ni ka parti politique kumaba minnu b'an ka jamana kɔnɔna la ɲɛma ninnu k'u bila daden o kɔnɔna o la maa si ma kɛ Ala ye k'o dɔn nka fɛn min kɔni jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ ɲɛma nin waati in kɔni na mun ye parti politique ninnu RPM IRD ADEMA ADP Maliba mun ye fara an ka wuli ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko nin ɲɛmaa caman bɛ yen bi k'u kɔni u b'u ka daden o kɔnɔna la ko maa t'a dɔn kɔni ko sababu min kɛlen bɛ sababu ye k'u da kɔni ko a den Patrick b'a ka fɔ la n'o de bɛ Fakɔrɔ Tarawele ko fɔ a ko jamana in kɔni a bɛ bolo min kan an bɛ don min na comme bi fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen o de ka kɛ walasa mun ye wulikajɔ ani cɛsiri o bɛ se ka kɛ cogo min na démocratie o bɛ se ka sinsin an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na a ko siga t'a la parti politique minnu filɛ nin n'an bɔra ka maa minnu tɔgɔ fɔ nin ye ɲɛma siga t'a la u ye fili caman kɛ mun ye démocratie o kɔnɔna la wa u ye fili caman de kɛ waati tɛmɛnenw na an ka jamana o kɔnɔna la ɲɛma ko a kɛra sababu ye k'u bila daden o kɔnɔna la wa a kɛra sababu ye k'u bila daden belebele o kɔnɔna la wa a kɛra sababu ye k'a caman fana bila maloya o kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɔni
kɔni a bɛ taabolo min na comme bi ɲɛma n'a fɔra ko jɛrɛjɛkulu caman k'o ka sigi jamana kɔnɔna la mun ye parti politique mun ye Boubacar Tireta RPM olu Boubacar Diallo ADP Maliba Modibo Sidibé Fara an ka wuli Saliku Sanogo IRD ɲɛma ko mun ye jɛrɛjɛkulu caman ka sigi jɛrɛjɛkulu minnu n'olu bɛna tali kɛ mun ye jamana yɛrɛ ka ɲɛta la i n'a fɔ ko EJ ani constitution kura mun n'o baaraw bɛ sen na k'a fɔ ko ninnu parti politique ninnu k'olu ka ciden ma ye a kɔnɔna la ɲɛma a kɛra sababu ye maa minnu bɛ a ka ja k'u hakili juru carilen don kosɛbɛ olu y'a dɔn k'a fɔ ko ni parti politique minnu filɛ nin ye a ɲɛma ko siga t'a la k'u taara kawo yɛrɛ la koyi k'u kawo yɛrɛ k'u ma a sɔrɔ wa Fulafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le repère a kɔnɔna la mun ye Fakɔrɔ Tarawele ale ye kalimitigi ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la ye Tezara ya Tezara nana nana Tezara Pagala International le grand solo le grand solo solo mana basolo a fɔ basolo international n'o de fiyɛ na i bɛ solo tɔgɔ fɔ i b'u bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ solo tɔgɔ bɛ dugu bɛɛ la jamana in bɛɛ n'i taara Guinée solo tɔgɔ bɛ yen olu ka ɲi n'i taara olu ka ɲi Côte d'Ivoire solo tɔgɔ bɛ yen o solow ka ɲi n'i taara Sénégal solo tɔgɔ bɛ yen o solow ka ɲi n'i taara Amérique solo tɔgɔ bɛ yen o solow ka ɲi n'i taara Japon solo tɔgɔ bɛ yen o solow man ɲi n'i taara Chine solo tɔgɔ bɛ yen olu man ɲi olu ye sitanɛw ye olu ye sitanɛw ye olu Ala k'a ni sababa ami Ndɔgɔ awɔ classe dabɔra min ye inter de Bamako mun bɛ yen a kumana a ko jamana in bɛ dabolo min kɛ i ko bi a ka gɛlɛn dugukolo ko dugukolo ɲami o ɲɔ ɲɛnen don a ɲɛna yuruguyurugu awɔ o bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ yen min ye a bɛ k'a dɔn kiri a bɛ kiliyan kunkolo a bɛ tigɛ n'o sira de ye min ye a bɛ k'a dɔn o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kasigi ko kuma min n'o bɛ sen na a gɛlɛyara dɛ o fana bɛ yen awɔ min ye a bɛ k'a dɔn gɛrɛfu misɛnninw a bɛ yen olu bɛna dabɔ awɔ binkani waleyaw sonyɛni jugu awɔ maafaw ani k'a dɔn a ɲɔgɔnna caman an tɛna se k'a bɛɛ fɔ ayi a ko ninnu ye ko minnu bɛ yen ni a bɛ k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ dibarani ci a bɛ k'a dɔn fanga kunkunu fanga marabaw kunkunu a bɛ k'a dɔn k'a fɔ bi a bɛ k'a dɔn olu bɛ ka wuli u ɲɛ bɛ ninnu de la bi a gɛlɛyara tension ni fila tɛ dɔ bɛ sen na sabu min ye a bɛ k'a dɔn fan dɔ fɛ maa minnu bɛ yen ni fasiri kɛ b'a y'a fɔ cogo min ko egiriw ani minnu bɛ yen ni a bɛ k'a dɔn olu fana ni olu kɔni kɛn bɛ kɛrɛfɛdenw ye transition tɔgɔ la olu kɔni bɛ ka nisɔndiya bi sabu o k'olu ye bolokɔni ni siyɔrɔ min tile a bɛ k'a dɔn k'a bɛ ka bɔ yen a sogo tɛ dɔwɛrɛ ye min ye a bɛ k'a dɔn k'u ka gɛlɛya k'u ka a bɛ k'a dɔn sama tɛrɛrɛ olu ka don yɔrɔ sɔrɔ a bɛ k'a dɔn ni ka nisɔndiya yɔrɔ sɔrɔ fasirikɛba n'o ye yɔrɔso ye a ko nin ko in ye fɛn min ni a bɛ k'a dɔn a bɛ maa kamana guwa a ko sabu n'i ye kow ta k'u lajɛ diɲɛ ka gɛlɛn kow taabolo ka gɛlɛn a bɛ don min na i ko bi maa caman ma a faamuya a ko de y'a to min ye kumakanw kɔni bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ min ye an bɛ don min na i ko bi maa minnu bɛ yen n'olu kun wulilen don kun ka transition solonna don ka dibara ci transition kun u diminen don dɛ dumuni ka suru transition kun ndɔgɔ an bɛ don min na i ko bi k'olu ta kɛnbɛ découragement ye sabu u hakili la k'a fɔ olu kɔni ye laɲini minnu kɛ min kɛra sababu ye ni Ibrahima Boubacar Keita n'a ka fanga suru la o laɲini ninnu a bɛ k'a dɔn ko misigara jarati o tɛ ka bɔ u la a bɛ k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ ka sabati a ko a bɛ waati dama dama bɔ min ye a bɛ k'a dɔn ko kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don sabu n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu ye animateur des réseaux sociaux minnu bɛ réseaux sociaux sanfɛ jɛkulu minnu bɛ yen a bɛ k'a dɔn o ɲɛmaabaw minnu kun bɛ taamabaw boloda waati tɛmɛnenw na a bɛ k'a dɔn an bɛ fan o fan min fɛ minnu kun ko k'u bɛ a bɛ k'a dɔn jamana dɛmɛbaw n'o bɛ transition maaw ko fɔ k'u b'u solonna don ndɔgɔ an bɛ don min na i ko bi danayabaliya nana u ni ɲɔgɔn cɛ koyi sabu taabolo bɛ cogo min a ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara maa min bɛ yen n'u k'a ma ko Adama Jara bɛɛ ko a ma ko Ben le cerveau ale bilama i k'a dɔn ko classe kɔni ko an ka taa don koyi sabu kunkan dɔ bɔlen don video dɔ wa tari min don a bɛ k'a dɔn a carilen bɛ fan bɛɛ fɛ min ye Ben le cerveau a k'a dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ kumanin bɛ o la koyi wa o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye décor planté ni min o de ye k'a fɔ kunu terilakaw olu bilama u bɛ ɲini ka kɛ ɲɔgɔn ma jugu ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana in ladon cogo yɛrɛ bilama k'o kɛn bɛ wasabi wa nabi k'a ma ɲɛ hali dɔɔni a k'o tɛmɛnen kɔ a bɛ min fɔ recrutement min kɛra polisi la a y'o kɛ misali ye caisse nationale d'assurance maladie kanam a y'o kɛ misali ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yuruguyurugu a bɛ k'a dɔn conseil national de la transition ale yɛrɛ bɛ a bɛ k'a dɔn o min na dɛ a y'i da don o fana na Mali gouvernement kɔnɔna na fo ka taa se Kuluba ko in bɛ cogo min n'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don Ben le cerveau a y'i da don o bɛɛ la wa o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko kasiko ko min bɛ yen n'a kuma durundulen don fan bɛɛ fɛ bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko nin t'o waati ye koyi ale yɛrɛ kɔni ye a k'a dɔn i da don la k'o lagosi kosɛbɛ yalisa o bɛ se ka dabila cogo min a ko yuruguyurugu kɛlɛli min bɛ yen ni a k'a dɔn o kun dabɔra a bɛ don min na i ko bi dɔgɔ kɔni ye a k'a dɔn fɛn min ye o kɔni a bɛ komi a jɔra sira la a dun kunun kɛlɛ min kɛra a kɛra fɛn min kama o de ye nin ko ninnu bɛ se ka dabila cogo min a ko o bɛɛ bɔlen kɔ yen
ben yere janjugo do fana be minnu fana ye away kado transition de be ba jonjon ulu fana ya jira ka fo M5 RFP ka haklina min gumbe min gera sobuye 5 juin o kera na fara ko o haklina ko ango sira tama ako foka maraba minnu be mbi do kemba ka sira blade kemba ka sira blade ido anu ngoti o kuma fo ayo ye ben ma wero ye tuguni o rezo socio ma wero ye tuguni o be kunye fanga kanu bowi basirke ba ko ako away kado ulu dimina koy u dimine o baka mu wero fa tuguni ko ma minnu ngera sobuye kunu ka jamana in dafri minnu ngera sobuye ka jamana in yurgurugu ka barka buya kosobe o ma kenu de be mbi away kado ulu ka sigi kana fangala ko ma fo mi hali doni o mana mi doni me ko bi nunu ngoni ya jira ka fo ko jamva ko trahison ko onzon trahide ko jamvara koy akwa mi tabulo mi ngay ko bi clashi mi chuko mina and woni fere o make alaba bi gela koy ko ko mi tabulo minga wuli ka jogo ka ke fambe fe ma do be mi ngoni sebe ko dimine du kasi ko imbe sina wa gerefu mi senu fana be ka chaya wa yera ka fo mi aye mo o yera fana yi ko fana wuli le do ko ni wati da ba nu ngonna ko fana bi na gerefu bi na buluda ndo nti na fika ka kumala me ani nyaji maduika siri be ka mi vo o de yayi away kado anga njanto angam farati ko do bi julay basura mi semani do ani ndifa yanga tanu no tanyi nawi nga laba ala kan gishama ko ma fasiri ke ba ko jamana marabaw nu bi sika minge nu bi sika wulika jom minge kabisisa ko buluda jona ko ke jona minya away kado ka misijugu ta germa tilala yani away kado ko alaba ka kambulo away kado ningu nyado fasiri fle minye awa ikado ka fo interde mo ko yoroso aka fasiri do imunya bala modi me ganya ma do fara do ka babugu wa ba chaya mu ye sodde Bamako ne be mbolo do me bone ale semani ngala to ko de Umar Angoiba do ko neke akumara arajo e Nura FM ye bi ko non to anani to mi murumuru duru amela selike ni wati na ka bo jela ko ji ko mani wordala ni ma musira worda subulay be kuran fa fa ko laje anteni jambe sanfe o de arajo Nura FM ye wole sira o 76 33 43 03 Umar Angoiba akumara mu ye sodde Bamako o konala nyama be na ka fo ko mi dua kun laban kono la ibe na ka fo ko mi nye ko fo do ko ni asbe ko chara an bololo siro fe ko fo mun na be talike idwani uka no ko fora abe adama jarani be ko mako bel servo nyama ibe na ka fo ko ale ka ko fo do ko o ko ni o chadla ko sobe mun nye bololo usra o fe o do ko mun kono la mun nye adama jara bel servo da mo banya akona jonna ka mi shijugu ka ta gere makoy ayira ka fo ko ni wuli ka jonnu nun kunte dore wala sa mun nye kolonel duru mun be akaja kuye ibe ka fanga ka dafri akubli ka join kunte dore ko lu fo nwango o dute ma shika laini kasobe aywa Umar Angoiba beniga fonga chuko kosobe Umar Angoiba akoko munye shibiri do ya ibe na ka foko mouvement mumbe nanga ma mouvement ira wolo debu sur le rempart nyama uye munye siga fodo bele do uyo obolo da munye palais de la culture o konela nyama okara sababu ye munye mamunumbe akaja ko munye kiri keleme ka degunta ninku ushigare mamunumbe akaja ko dusugu ngoni ko ashebe ko torolo ni watina kaja shi munye yuruku akele baje ma anga jamana konela nyama ibe na ka foko mani fi ne bora inna da kono nyi ni palais de la culture afara ina fo da kono nyi o do kum kono laybe na ka fo ko munye adama jarabel le cerveau da ngoro bayin ko ay korofo ka ata korofo mun no be talike adama jarabel le cerveau ayra ka ojo mun no be mun na ni wati labayin ko na munye bollo sira o fe adama jarabel le cerveau ay korofo ayata adama jarabel le cerveau ayra ka fami domina kombi nyama ko sigata la ko munye korofo mun na be sina ni wati na munye bollo sira o fe akko korofo ko layni o te do wora ko o la ini nye ka colonel duri ne ku fo nwango colonel duri o la ini te dore o luka so kana se ka fi dakele na ona to ko muna adama jarabel le servo ale ko ro fa ka foti atrike ba ka fola akoni ojo nyira jate mena ka laje ko fo muna abe ko fola tan na be kuma adama jarabel le servo ka ko ro fo ina ibe na ka fo ko jalakili chama ni taleme ka nyashi mu ye fanga maraba ma ka nyashi o ko ro fo ma munya adama jarabel le servo ayira ka fo ko ni ko ro fo nun ko ni ye foso jugu do de ni jamana jugu do de ka nye montage ye ko montage mun abeka sababu ye ka mouvement yera wolo debu sur le rempart ko olu galabuka afra ben jara le cerveau adunya ira ka foko mouvement yera wolo debu sur le rempart nyama ko olu ka wuli ka jo kunde do wara jamana abesaka kishi to muna wa mouvement yera wolo debu sur le rempart nyama ko alne takama bika olu suga ko sigata la ko jamana ko abe wuli ka jo ibri do ibana ka foko mi adama jara ben le cerveau ayeni ko fo ninka ashaba ko shere adama jara ben le cerveau akuma de ayira ka
fɔ ko kabi Assimi Goïta ko ale mana fanga la ɲɛma ko olu ye wulikajɔ caman k'o kɛ olu ye cɛsiri caman k'o kɛ a ko ni hakili bɛ mun ye général Amadou Aya Sanogo doni mun kama ko ale bɛna fanga a ta ko mun ye mouvement fɔlɔfɔlɔ mun wulila k'i jɔ k'a fɔ ko min CEDEAO maaw ka kɛlɛkɛcɛw k'u tɛ jigin an ka jamana kɔnɔ ko siga t'a la ko mouvement Yirawɔrɔ Debout sur le rempart ko o ye olu ye k'olu ka wulikajɔ k'o ma daminɛ bi dɛ o de hukumu kɔnɔ la Adama Jara y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ colonel duuru mun bɛ a ka ja k'u ye fanga in kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ dafiri n'o bɛ i bɛ ka fanga a dafiri wulikajɔ de bɛ sen na mun ye nin colonel duuru k'u bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na n'o tɛ Adama Jara bɛɛ le cerveau a ko a kɔni bɛ wele bila mun ye maliden bɛɛ lajɛlen ma ka wele bila mun ye mouvement Yirawɔrɔ Debout sur le rempart maa de bɛ k'a fɔ k'i ye Yirawɔrɔ Debout sur le rempart ka kanu maa si kana nin popoba kan ninnu k'u lamɛn koyi o sababu kɛ mun ye nin ye janfa de labɛnnen ye ka ɲɛsin mun ye colonel duuru ninnu kɔni o ma a terikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye Adama Jara bɛɛ le cerveau a y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi ɲɛma olu ka dɛmɛ kɔni tellement que dɛmɛ in kɔni ko a dépassera a ɲɛma ko siga t'a la olu ye transition k'a dɛmɛ wa olu bɛ ka fɛɛrɛ dabali de tigɛ sisan mun ye transition kɛbaaw yɛrɛ ɲɛma u ni bɛ se ka kisi cogo min na ko o y'olu ka laɲini an bɛ don min na comme bi ko wulikajɔ mun n'a filɛ senna nin jamana jugu fɛ ani k'a kɛ ja ka taa fara mun ye kɔkan jugu fɛ ko wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye colonel duuru in k'u bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na mun ye Adama Jara bɛɛ le cerveau a y'a jira k'a fɔ ko mun ye laɲini ye n'a bɛ jamana jugu a ka ja fo ka taa fara mun ye kɔnɔna jugu ani kɔkɔnɔ jugu ma ko mun ye ko in kɔnɔna ka dun koyi k'a ka dun fo k'a fɔ k'a ka dun o sabu kɛ u ye naɲini a bɛ nin kana waatinin bɔ maa minnu bɛ a ka ja k'u bɛ ka fanga k'a dɛmɛ maa minnu bɛ k'u bɛ ka transition fanga in k'a dɛmɛ k'u ye nin laɲini a bɛ nin kana waatinin bɔ transition fanga dɛmɛbagaw u ni transition ko bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na nka Adama Jara bɛɛ le cerveau a ko k'ale dangaliyalen kɔni don ale dalen don a la k'a fɔ ko nin ko in mana kɛ cogo cogo siga t'a la ko mun ye faso jugu ɲɛma ko don nataw la ko malo gulokibanin ko a bɛ ta ka don u kana la fatirikɛ b'a ka fɔ la n'o bɛ Umaru Angoyiba ko fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ Adama Jara bɛɛ le cerveau a ko k'olu ka MINUSMA kɛlɛ ɲɛma ko ma daminɛ bi la koyi ko kabi doni mun kama gɛlɛya a bɛ don an ka jamana in kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko mun ye MINUSMA ko nakun foyi t'a la an ka jamana kɔnɔ o sababu kɛ MINUSMA a tɛmɛna jamana o jamana de la ɲɛma n'a ma tasuma n'a ma da don ye k'a ma tasuma ko k'a faga k'o de kɛra sababu ye olu y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ don an ka jamana in kɔnɔ la ɲɛma k'olu kɔni fɛla ko tɛ bi olu fɛla ko tɛ sini Adama Jara bɛɛ le cerveau kɛnɛ in kɛra sababu ye ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ maa minnu tɔɔrɔlen don jamana in kɔnɔ a ɲɛsin mun ye kiiri bunnaku o kɛnɛ kan a caman y'i ka dossiers bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa di mun ye mouvement Yirawɔrɔ Debout sur le rempart ma u bɛ se ka fɛɛrɛ dabali kɛ cogo min na u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na mouvement Yirawɔrɔ Debout sur le rempart u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi siga t'a la jamana kɔnɔdenw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don o sababu kɛ mun ye kiiri a tɛ ka tigɛ a ɲɛ kan wa mun ye yuruku i bɛna ye k'a fɔ ko dɔ de farala o fanga o kan k'o ye mun ye ɲɛma k'olu tɛna se k'u sigi abada k'o lajɛ Adama Jara bɛɛ le cerveau kuma kunba yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na o de tɛ dɔwɛrɛ ye ko mun ye babu n'o bɛ sen na sisan kɔrɔfɔ mun n'o bɛ sen na sisan ka ɲɛsin ale ka audio ko in ma ɲɛma ko kɔrɔfɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka colonel duuru ko k'u kari ɲɔgɔn na kuma ka ɲi Ala ka di sababa bɛɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jisuma k'a fura kosɛbɛ nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ min soit de Bamako ale kɔnɔna la Umaru Angoyiba ale sɛbɛnnikɛla Madu Mayiga ɲɛma i bonya o ma n dɔgɔ Malikɛri bi yan Malikɛri ko a ko min ye awa i k'a dɔn faso jugu ko olu kɔni de bɛ k'a kɛ i b'a fɔ k'u bɛ transition dɛmɛ ko an bɛ dugawu kɛ Ala ka ban Maliba in kisi min ye Bala Musa Berete a ka kumakan in fana a ko dɔ fara CNT kan ani réforme constitutionnelle révision constitutionnelle a bɛ k'a dɔn k'o kɔni kɛra sababu ye ka Burama lata o kuma ko an k'an jogo dɔn Ala k'a ni sababa bɛɛ anw ta ye fasirikala ye anw ta y'o ye waati dɔw bɛ kɛ ka to ka hakilina kelen-kelenw fara a kan an b'o sɛlɛ nka n'i bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin i faso ma a banna i faso don a b'i n'a fɔ i ka denbaya n'i ba n'i fa n'i somɔgɔw bɛɛ dɛmɛ kosɛbɛ awɔ ɲɛma ka sɔrɔ wari ko tɛ ɲɛma mais n t'a dɔn ko min ye ka nin f'i ye ne kunnafonidilaba dɔ ɲɔgɔn ye mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen in na a ko k'a bɛ ale ye dɔn don min na fo ka n'a bila bi la k'i bɛ faso de kɔ ayi faso dɔrɔn anw kɔni ayi a kɔni y'o fɔ n ye dɛ on son pays a ko depuis ale y'i dɔn fo ka n'i bila bi la ɲɛma k'e bɛ faso in de kɔ ma ka ɲi Ala k'a ni sababa bɛɛ ko mɔgɔ mɔgɔ n'i disila faso in na k'i bɛ jɔlen sɔrɔ i ɲɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ k'i bɛ faso in de kɔ dɛ an bɛ faso de kɔ ko wa k'i tɛ ka foyi sɔrɔ a kɔnɔ walayi o ye tiɲɛ ye dɛ fosi
ngoni bi ala barka bara ndamna fo kana bla bila bi ala tanu kibe faso ino ko faso de nyuma do bi ala bi to kan no lu nyaw jira nywana ala nya serenya ba jondo ko sobe kono to ki fladama ala bi to kan no lu jira nywana imata faso ino bi ke ambe fere ani dabalu nyini min bi se ka to olu ko ni kelengeleni olu ka deme bi sama ko sobe be ala barka da nuy abinyo no de mali gouvernement ala ka ni sababe ami pagala international ngoroyi anga fuli bayi pagala tezara pagala ka soro fonyi ba solo mana fo fana fo anyi o soro fana ka ni nyanguma pagala te anogoyra de ka fuli bian soro ka soro fonyi ba solo mana ndo sedu konate anta le ka fasirika gaso ko ata sula de wa anta seru tay fofolo ka kalande ota seru konate nouvelle horizon ale kuma be no min ya awai ka don autorité jamana marabaw dedo wati mina kangar daruye au conseil islamique du Mali anyama ba no be Ousmane Chérif Madani Aidara ko fo yabani mado temene ko bismillah kuluba kle dama dama min ya awai ka do kangar da kando bora au conseil islamique du Mali anyama ba da no be Chérif Ousmane Madani Aidara ko fo kanyeshi awai ka do an ga jamana marabaw ma bulo do be kolon ashimina ka mo baka aweka do min waliya o benin to luma o kuma na so ye fere ke ko fo pambara ki ba family ka surala ako ko ni kelenza min ya aweka do nyonye akera gouvernement ma do kumbe ani ka do president min fleno o conseil nyamai ale ni yeren ni aweka do aka mo ako ni jete mineke o conseil islamique du Mali ale ni aweka do jamana marabaw ambe do mi ko bi finye duma be ka fie tare before alhamdulillah chama aweka do obi fo o kuma na sa ko ambe do mi ko bi ni jete mineke ba ye ka fo min ye awanunu ngoni lajera ka fo ko o conseil islamique ko akembe bulu ko fefe ko ka den kerefe ko ye fenye femi na benen tuma chukushila président di au conseil islamique du Mali Ousmane Chérif Madani Aidara mado awai do ale ni bureau mado bismillah kuluba colonel Ashimi Goita ale o bismillah ako de stratégie ni jet mineke nouvelle horizon ale ko ni sera ka kuna funi jonjon soro sabu kuna funi bismillah li sira fe e ka do ka fa machari fa mbela jile fe ako kuma na sami ye koin goni kera fenye wajuru do kere ka ayere dara kene kan ka jira ka fo akera Aidara ka fola ko lu ko ni bismillah la lu bismillah le awai do kuna funi min bo lu bulo awai do olu ya fo ko min be olu ya fo alhamdulillah ulu ko ni jigitugo kuma chama soro nun goni kera so be no lu se ka fo alhamdulillah min ye Chérif ye no ye bangoni ka ko dangoro ba Ousmane Chérif Madani Aidara akoni ni son jara ko be ni waliya nuyi nga dengere fe min be no ye bara o be ke chuko mi ni o conseil islamique du Mali na te ka wuli o sira fe Aidara nyini gara awai ka do ko ni maso gida do la sabu kuluba awai ka do akuma beti ke awai ka do duguma kuma yi abeti jigi ka fo duguma o conseil islamique du Mali anyama ba ko ni ajira ka fo lu bita kuma mi yongo ala ulu sabo koro dimine kundu nga hakili na nimiri na awai ka do no lu fulu falin ko akera so buye ulu ko ni ya fom ya ulu so do ngwele be ka fara nyanga anga je kan transition indeme anga je ko bla sira nim bi se ka to bara bi se ka ke awai ka do akechu ko nyuma fatiri fle mi ye seru kunate ale ka fatiri do nouvelle horizon o ka bidon boli ndo ibunya bala madama ga nyama bunya ajaraje wasiya fo o ye damuye o nye segana fiambo ale be ko mosurugu ale bo kanja ame ferenda balike kata sugu kono Maliker ako Noura FM est la seule radio que je regarde ajaranye abena ma ser camara aba fana foka wali mando Noura FM kene ngondana waka fulla se kanu ba bema abigate ingera dengani Ibrahima Karambe station Songo ale nyama ba baru Karambe amba fo ka wali mando sanga ali wati sabu ni ko ka jamana deun labo minu fana bu senu dongola wati bela jili baru Karambe bi wele o cha mi se ka balugu mugambalugu bisaba balugu bina ni ko bla barala ko kan nan zongo di kalo bisara alhamdulillah ye doke koy sabu ya entreprise ba daile min na jamana deum be ka se ka bo induba kuma halibi anga chake daw angu fo badri dirto kuma anga na nyina ko anga fuli be ka nyesha ma Ibrahima Tungara ka ni chesri min ya association des chiten kuna du Mali ba Adama Touré awai ka do représentant français anga fuli bi voilà. Voilà, mais aujourd'hui c'est un autre jour. C'est un autre jour.
ka di Nura FM ma a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ foli lase awa i k'a dɔn wasulukaw ka belebele ma k'a ni cɛsiri k'a ni wuli ka jɔ kosɛbɛ foli ka di Nura FM ma awɔ min ye awa i k'a dɔn kɛnɛdugukaw ka Bala Danbele Bala an b'a fo Balajigi ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ ka foli lase awa i k'a dɔn an yɛrɛ kɔrɔkɛ ma n'o bɛ Daniya Tarawele kofɔ Daniya a n'a furumuso ɲalen kosɛbɛ Tarawele Kajatu Sanogo awɔ ka foli lase Kɔnɛ fana ma Kɔnɛ ni awa i k'a dɔn Madame Kɔnɛ Urukiya Kulubali kosɛbɛ b'aw fo ka waleɲuman dɔn Ali Basɛgini Keyita i ni cɛsiri awɔ Aïda Magaji Madame Keyita foli b'i ye ka b'o la ka foli tɔni lase Alhaji Suguba Samake ma Pre-Auto Wage min ye awa i k'a dɔn an b'a fo ka waleɲuman dɔn walayi karamɔgɔ Wage kosɛbɛ awa i k'a dɔn nin waati na a bɛ ye Ɲamakɔrɔ sigi la kosɛbɛ b'an lamɛn kosɛbɛ Ali an ka foli tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma ni tiɲɛ n dɔgɔ ne kunnafoniw camanba de bɛ an bolo kɔrɔ a ka ca o kumana sa min ye awa i k'a dɔn an bɛ taa teliya la a gosi Badiri Kuma i ka foli bi yan kosɛbɛ min ye sɛbɛnden a bɛ tali kɛ Maimuna Dumbiya ka sɛbɛn na Mayikodi sɛbɛn in tɔgɔ ye ko Soir de Bamako Bamako wula Maimuna Dumbiya a kumanen bɛ Soir de Bamako kɔnɔ Mayikodi a ko an ka taa dɛ tribunal de grande instance de la commune 4 de Bamako ko tɔgɔ kura awa i k'a dɔn o mɛrula a la ayiwa a kɛra pôle judiciaire national de lutte contre la cybercriminalité o bɛ mun ko fɔ aw ka minɛn minnu bɛ aw bolo nin waati laban in na n'aw k'a ma ko bɔlɔlɔ subahana machine awɔ k'a k'a dɔn a koro k'a bɛn jamana yɛrɛ ka ɲinifɛnw ma barikala k'a dɔn o de hakilina don awɔ a ka mara bonya ani karama kɔnɔ bɛɛ k'i ta don a kɔnɔ bɛɛ k'i bila don a kɔnɔ a banna n ka min kɛ man ka min kɛ a nafa ye min ye a bɛ kɔlɔlɔ min lase awɔ a bɛɛ ka se ka ɲɛdɔn o de siratigɛ la bɛɛ k'i sen da yɔrɔ dɔn a banna sabu ko in taara ka meru ka da maa min kan awɔ o ye communicati awa i k'a dɔn procureur ba ye kosɛbɛ a ko kumana sa Ture a n'a ka staffu u ye baara ɲumanba min kɛ i dɔɔni a kumanen bɛ o kan tabarikala Maimuna Dumbiya a ko min ye awa i k'a dɔn lutte contre la cybercriminalité kosɛbɛ o min filɛ nin ye ni awa i k'a dɔn a baaraw daminɛna bɔlɔlɔ sanfɛ min ye awa i k'a dɔn ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ a ladon kojugu la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'o daminɛna a mɛnna k'i k'a dɔn a baaraw ye sira wɛrɛ ta tuguni sabu sira kuraw don minnu bɛ awa i k'a dɔn a kɛlɛli yɛrɛ kosɛbɛ sira kuraw kofɔ Mali gouvernement conseil des ministres ba min n'o kɛra awa i k'a dɔn jumadon tɛmɛnen awa i k'a dɔn kuma caman bɛ yen min fɔra a kɔnɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen min bɛ na a baaraw bɛɛ lajɛlen waleya o de siratigɛ la pôle national de lutte contre la cybercriminalité nɔgɔ ale kɔni sigira sen kan wa alhamdulilayi baaraw bɛna daminɛ o senfɛ a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye tribunal de grande instance de la commune 4 du district de Bamako nɔgɔ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔni alhamdulilayi ala ni maa min bɛ yen n'o ye awa i k'a dɔn ka ɲɛmaaba ye n'o bɛ awa i k'a dɔn procureur Dirisa Ture n'a b'o kofɔ a n'a ka staffu u bɛ baara min na a n'u bɛ wulikajɔ min na Mali bunako ka kiiri yɛrɛ sira fɛ a n'u bɛ cɛsiri min na min bɛ se k'a to hali bi denw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min bɛ se k'a to basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min min ye Idrissa Ture n'a ka maaw awa i k'a dɔn u b'o cɛsiri min na u filɛ ka awa i k'a dɔn baara kura wɛrɛ kɛ tuguni min kɔni taare caman o bɛ fɔ a la sabu ko in kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a laɲinina a bɛ waati dama dama bɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni awa i k'a dɔn olu bɛ sen da jamana in kɔnɔ kosɛbɛ min bɛ se k'a to yɔrɔ awa i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko n'i y'a lajɛ bi subahana machine a bɛ taabolo min kan bɔlɔlɔ matarafabaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn diɲɛ don o don ko kuraw de bɛ kɛ diɲɛ don o don tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen awa i k'a dɔn olu fana b'o fɛɛrɛ kuraw de tigɛ ka se ka awa i k'a dɔn baara kɛ n'o ye awa i k'a dɔn o dun bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunbɛn cogo min fo k'a sɔrɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiriw fana kɛra maa minnu y'a kunbɛbaw ye olu ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na a ko de kama n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa kɛra yɔrɔ min maa si tolen tɛ bɛɛ bɛ buruja a kɔnɔ dɔgɔ i yɛrɛ bɛ buruja min ye awa i k'a dɔn i bolo kɔnɔ i bolola fɛnw bɛ buruja i nɔfɛmɔgɔw bɛ buruja min ye escrocs awa i k'a dɔn u b'o sɔn kosɛbɛ ko k'a k'u ɲɛna kunbɛcogo yɛrɛ foyi den kelen o tɛna sɔrɔ awa i k'a dɔn bɔlɔlɔ la u bɛ wulikajɔ k'a nɔfɛ dɔrɔn lagosi ani k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen n'o y'u yɛrɛ nɔfɛ ko ye u bɛ awa i k'a dɔn olu fɛnw de laɲini a ko de kama min ye Mali gouvernement jateminɛ k'a ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ waati tɛmɛnenw na pôle économique et financier u y'o dayɛlɛ pôle économique et financier k'a dɔn u bɛ wulikajɔ de kɛ maa minnu bɛ yen n'o yuruguyurugukɛlaw ni ɲagaminikɛlaw ye a b'olu kɛlɛ o tɛmɛnen kɔ pôle judiciaire spécialisé en matière de lutte contre le terrorisme et la criminalité nationale o fana ye jɛkulu ye terrorisme ni maa minnu bɛ yen ni awa i k'a dɔn olu fana bɛ faalijuguw ni fɛn caman kɛ kɛlɛli
bulonba o ka do sigira kiri bunanguka bɛ tɛmɛnen kɔ sa hakili jagabo de kun bɛ ka kɛ mun bɛ se ka sigi min bɛ se ka to bololo matarafabaw ani ka dɔ subara machine kura minnu bi bɔ ka dɔ tiɲɛnikɛla minnu b'o sira fɛ fɛɛrɛ ka se ka ɲini o la o de nana wolo fɛn na fɛn min n'a tɔgɔ ye ko pôle judiciaire spécialisé en matière de lutte contre la cybercriminalité o kɔni nana sigi Faseke b'a ko a ko nin projet in n'i ye jateminɛ kɛ conseil des ministres min kɛra a da yɛlɛla o kɛnɛ kan k'a dɔn a sinsinna ko in taara ka meru fɛn min na o de bɛ tribunal de grande instance de la communication du district de Bamakɔ a b'o de kofɔ o mana sa a taara ka di olu ma baara ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na n'o sira ye o b'a jira k'a fɔ min ye Idrissa Touré a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na donc ala o ye k'a dɔn hali bi min bɛ se k'a to bɔlɔlɔ matarafabaw bɛ se ka lafiya cogo min maaw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min o ye k'a dɔn kɛlɛ o kɔni Idrissa Touré a bɛ se ka fɔ ko a ye sebaya sɔrɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ textes yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ki jɛra n'a ye ko in ka se ka ɲɛ sɔrɔ wa k'a fɔ Bamakɔ dama don tɛ koyi ko in bɛ sɛlɛ de Mali fanda ni naani bɛɛ a kana jateminɛ koyi hali n'i y'a kɛ fo Keɲeba n dɔgɔ ninnu fanga b'u la min bɛ se k'a to u bɛ taa tɛgɛ da i kan hali n'o y'a sɔrɔ i ye tiɲɛni kɛ fo min ye Andran Bukani fanga b'u la min bɛ se k'a to u bɛ taa tɛgɛ da i kan Fadɛrikɛ b'a ko a ko kuma na sa min ye awɔ i ka dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn min n'a ɲɛna ne taara bɛ se ka fɔ an k'a lajɛ dɛ article dɔw bɛ yen awɔ i ka dɔn Isaka Ujumu yɛrɛ ɲuman na ko article de b'u bolo. O b'u bolo dɛ. I terikɛ yɛrɛ tununa pewu. Jɔn de. I ye maa min tɔgɔ fɔ sisan kɛ. Ka Ujumu wa? A tununa dɛ. N k'i k'a to yen Ka Ujumu ye n teri de ye. Ka Ujumu kɔrɔkɛ de ye n kɔrɔkɛ ye. Ne ni Ka Ujumu ka histoire c'est a ka jan koyi. An bɛ labɛn de la wa? A to yen an bɛna taa bɔ Ka Ujumu ye. Awɔ. N bɛ taa bɔ n teri ye. Donc article 74 ani article 78 min bɛ tali kɛ o ye k'a dɔn sariya kan min bɛ cybercriminalité ko fɔ ale kɔni bɛ baara min kɛ o ye k'a dɔn o dɔnnen don kosɛbɛ sabu min ye o ye k'a dɔn ni u y'i minɛ u yamaruya b'u bolo u ka don i ka machine kɔnɔ i ka données fɛn fɛn bɛ yen u bɛ se ka baara kɛ n'a fɛn fɛn min ye u bɛ se k'a bɛɛ ta sɛgɛsɛgɛli o ye k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ye article 20 na 21 ale fana bɛ yen min kɔni y'a jira k'a fɔ di sira fɛ dɔgɔ ɲangini dɔw bɛ yen min bɛ se ka ta ka da i kan sabu n'i ye maa nɛni yalima n'i ye maa menacer bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni di sira o sira fɛ n'i ye maa menacer yalima ka maa nɛni ɲangini dɔw bɛ yen minnu bɛ ta ka da i kan i bɛ se ka kaso kɛ kalo 6 fo san 10 i bɛ se ka wari sara $1,000,000 fo $1,010,000 o ye k'a dɔn o n'a ɲɔgɔnna caman article 55 ani article 56 ale fana y'a jira k'a fɔ min ye o ye k'a dɔn aw minnu an bɛɛ sen b'o la fɛn fɛn bɛ yen kunnafoni di siraw ni awɔ i ka dɔn bɔlɔlɔ matarafabaw n'i ye fɛn kɛ fɛn min bɛ yen n'a bɛ hadamaden dɔ jɔsi a ka hɔrɔnya n'a danbe ani awɔ i ka dɔn a ka taabolo dɔw n dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn ka tɛmɛ sira dɔw fɛ n'i y'o kɛ n dɔgɔ ɲangini bere bɛ koyi 100,000 fo ka taa se $1,000,000 yalima kaso dɔw kalo 6 ka taa se san 7 7 ans kaso i bɛ se k'o fana kɛ o kumana sa ko in kɔni ye taabolo min ye nɔgɔ siga t'a la koyi ko in kɔni alhamdulilayi a sigira sen kan pôle économique et financier bɛ yen cogo min pôle judiciaire national de lutte contre la cybercriminalité k'a meru k'a tengu k'a da procureur Idrissa Touré kan fasiri filɛ i bonya b'a la min ye awɔ i k'a dɔn Maimuna Dunbiya ale ka fasiri don o ka bidon bɔli lasira ni ɲɛmaa ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye mun ye Abdramane Dukuru ye Dukuru a kumarara a ko mun ye contrôle n'o bɛɛ sɛgɛsɛgɛli ko fɔ ne ma ko an ka na o bunakun o kɛnɛ kan o kumana ko mun ye bureau de vérificateur général ne ma ko o kumana ko a kan ka supprimer ka bɔ yen wa k'a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka c'est tout c'est fini ko vérificateur général ko a kan ka kɛ ten wa ɲininkali to min a sigira mun ye fatirikɛ ba ye n'o de bɛ Abdramane Dukuru ko fɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye san 2022 la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye siga t'a la mun ye vérificateur général ɲɛma k'u ka wulikajɔ kɔni ko a sumara kosɛbɛ ni jɛrɛjɛkulu mun na a sigira jɛrɛjɛkulu mun na a bɛ kɛ sababu ye ka yurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ la maliden caman bɛ k'a ye k'a fɔ bi ko min ye ni jɛrɛjɛkulu n'a bɛ BVG o kɔfɔ min ye bureau de vérificateur général o tɛ wa ɲɛma maliden caman bɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye nafa foyi o tɛ jɛrɛjɛkulu in na bilen maliden caman y'a ye k'a fɔ ko ni jɛrɛjɛkulu in i bɛna ye k'a fɔ ko min ye miliyari caman de ko o de bɛ ta ka di ni jɛrɛjɛkulu in ma walasala u ka baara ka a timɛ nka maa caman y'a jira k'a fɔ ko nin wari mun n'a bɛ ta ka di ni jɛrɛjɛkulu in ma ɲɛma ko wari in ko a bɛ kɛ sababu ye ko ka ko caman k'o dilan jamana o kɔnɔ la o sabu kɛ mun ye bureau de vérificateur général yɛrɛ ko nafa foyi ko o ta a la bilen o sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye yurugu ko o fanga bonyana an ka jamana in kɔnɔ la wa
wa mun ye maa minnu bɛ a ka diya k'u bɛ foroba nafolo ni ka a manjema a ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ k'u jɔrɔna ko foyi ko o t'u la bilen ko hali bi k'u bɛ ka tɛmɛ n'u ka baara kɔfɔlen ninnu ye ko taa ti bɔ ko sisi ko o t'i mɛnɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye jɛrɛjɛkulu min n'o sigira sen kan n'a bɛ bureau de vérificateur général n'a b'o kofɔ ɲɛma k'olu de kan ka wuli ka jɔ kɛ dan bɛ se ka kari ni maa ninnu na cogo min na nka i bɛna ye k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni tɛ ka kala don u ɲin na ka bɛn a ma Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ san 2000 ani san 22 o kɔnɔ la ko maa si m'a ye k'a fɔ ko min ye bureau de vérificateur général ɲɛma k'u ka rapport ko o bɔra ka bin fɔlɔ a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye moyen bɛɛ lajɛlen ko o dilen bɛ nin jɛrɛjɛkulu ma walasa mun ye u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ko o boloda cogo min na o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko san 2022 o kɔnɔ la ko min ye wulikajɔ o kɛra jamana in kɔnɔ la maa caman bɛ a ka ja u bɛ gouvernement in kɔnɔ la a ka ja fo ka taa bila mun ye an ka administration kɔnɔ la jamana in nafolo k'u y'a kɛ mun ye foroba dun ye ɲɛma k'u y'a kɛ c'est tout c'est fini wa mun ye foroba nafolo k'u bɛ ka sɛbɛkɔrɔ mansi ma wa n'a ta bɛɛ ko taa ko o tɛ ka bɔ sisi fana ko o tɛ ka mɛnɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye vérificateur général yurugu caman k'o kɛra san 2022 o kɔnɔ la nka mun ye maa si m'a ye k'a fɔ ko min ye vérificateur général k'o ka rapport ko o bolila a kan mun ye kunnafonidilaw olu kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye san 2022 o kɔnɔ la ko min ye jamana in nafolo ko maa dɔw bɛ yen k'a cɛ ko olu y'a sɛbɛkɔrɔ dun nka n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko vérificateur général ɲɛma ko hali bi k'u ma kala don u ɲin na ka bɛn baara in kɔni o ma Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ vérificateur général ɲɛma k'u ka ko in ko a ma kɛ wasa ye malidenw fanfɛla la koyi o de kumu kɔnɔ la ko maliden caman bɛ k'a laɲini k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye bureau de vérificateur général ɲɛma san kɔnɔna la wari min bɛ taa a da fɛ k'o de dagosi o ka bon kosɛbɛ a bɛ ti jɔ miliyari caman o la o miliyari min don o bɛ taa mun ye vérificateur général u ka baara sira fɛ ko o miliyari ko a bɛ kɛ sababu ye ka ko caman o dilan an ka jamana in kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko vérificateur général k'u jɔlen t'u jɔyɔrɔ la ko miliyari in ko a ka bɔsiw la ni ka a bureau k'a dakolon ci ni k'a filekolon ci walasa ka a don fɛn wɛrɛ la Patirikɛ b'a ka fɔ la n'o bɛ Abudramani Dukuru o kana di yan wari in kɛ wari to yen ayi mɛ jamana ba fɛnw tɛ an fana tɛ baara dilan wa an t'a kɛ dɔwɛrɛ ye baara kɔ jamana n'aw tɛ baarakɛla fɛ koyi donc a banna gɛlɛya bɛ yen de koyi a banna u tɛ baarakɛla fɛ dɛ a banna Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye vérificateur général yɛrɛ a sera ka baara kelen pe mun k'o kɛ a ko ni hakili b'a la mun ye rapport dɔ kɔni o bɔra ka bin waati tɛmɛnenw na o rapport mun na o kɛra sababu ye ala ka hinɛ Sumele Buboye Mayiga la ale kɔni bɛ cɛn so nin waati in na ani ka taa fara mun ye musokɔrɔba n'o de bɛ Marambuware Fili Sogo kofɔ ani ministre mun bɛ n'an kama Mahamadu Kamara olu kɔni bɛ kiiri bunakun o kɛnɛ kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye IBK ale ka pankuru sanni ko mun o kɛra a ka ja fo ka taa fara mun ye anw ka lakanabaaw olu ka maramafɛn o sanni ko o de kɛra sababu ye ka ninnu kɔni k'u lata kaso bɔ u na a ko k'o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa si se k'a ye k'a fɔ ko min ye vérificateur général ɲɛma k'u ka baara kɔni ko nɔ bɔra a la hali n'o y'a sɔrɔ rapport dɔw kɔni bɛ u y'o bɔ ka t'o bin tabali o sanfɛ nka mun ye kiiritigɛlamaw kɔni b'o rapport ninnu k'o ta ba la fɔlɔ a ko hali n'o y'a sɔrɔ mun ye vérificateur général u ye rapport dɔw kɔni kɛ nin waati tɛmɛnenw na mun ye Bamakɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu ninnu kɔnɔ la yɛlɛ na mun ye mairilaka minnu bɛ yen a ka ja a yira k'a fɔ ko min ɲamini caman ko bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu mairie o kɔnɔ la o maire caman bɛ bi ɲɛma ko ni liberté provisoire bɛ ka yala o maire caman bɛ bi ɲɛma ko olu kɔni bɛ kaso bɔ o kɔnɔna o la nka o n'a ta bɛɛ ɲɛma ko vérificateur général an bɛ don min na comme bi ko a bɛ tiɲɛni mun don jamana kun ɲɛma ko a ti ko o nafa kɔni k'o lase jamana o kun o de kama ko wuli ka jɔ o ka kɛ joona vérificateur général ko a sigira ko mun kama a sigira baara mun kama k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka baara in ka a tiŋɔ cogo min na fo ka taa se a dan na k'o bɛ kɛ sababu ye malidenw bɛ wasa o sɔrɔ a kɔnɔ la n'u ma se k'o baara kɔni k'o kɛ miliyari caman den mun n'o bɛ voté ka taa mun ye vérificateur général u ka wakane kɔnɔ la san o san o miliyari k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ belebele bɛ an ka jamana in kɔnɔ wa a bɛ kɛ sababu ye ni ka ko caman k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka jɔyɔrɔ caman ni k'o datugu an ka jamana in kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ lasira ni ale kɔnɔ la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Abudramani Dukure Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la. Ayiwa basi tɛ ala ka ni sababa bɛɛ an bɛ foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ka foli lase awa i k'a dɔn min ye awa kamalen biyɛnkɛnɛ ma min bɛ tali kɛ Abdul Abdul Kadiri grand commerçant international fo ka waliɲuman dɔn a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen walayi nɔgɔ ka foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ayiwa i k'a dɔn nin waati in na a bɛ i n'a fɔ l'écoledenw ka ko écoleden dɔw bɛ yen minnu bɔra ka bɔ i yɛrɛ ka pitini n bɔra ka u ka ɲɛma ka u ka université n bɔra ka message sɔrɔ sisan ko AEM taara denmisɛnw labɔ gɛlɛyara ko u bɛ taa fo jeudi alamisa ne ma fili kɔni voilà donc a université ninnu nafa dɔ de filɛ nin denmisɛnninw mana bɔ n'u taara bɔ
i t'a dɔn u bɛ taa fan kelen min fɛ. Oui. Donc monsieur ka baara kɛ. Ka dutigiw wele ou bien ka message ci u ma. K'a f'u ye denmisɛnninw bɔra. Awɔ. K'a bɛ kɛ tan de. O de ye université ninnu dɔw nafa ye. A banna. Voilà donc an bɛ foli lase Ecobi maa bɛɛ lajɛlen ma. K'u ni baara. An bɛ Ture fo. Kosɛbɛ. Aradar Ture. Aradar. I terikɛ kɛ. Ture. Ture bɛ